an kana diya ɲɛmɔgɔw sɔnni tɛ an k'u kɛwale kɔrɔw lajɛ u ye mun k'u faso ye u ye mun k'u ka sigida ye n'an y'o lajɛ an m'an ka fili cɛbaw bi yan musobaw bi yan n'an y'u bila yɔrɔw la caman bɛ bɔ an ka kɔlɔlɔw la n'o tɔgɔ i ni sɔgɔma. Prince k'i fo k'i barikada maa o maa b'an lamɛn na ka bɛɛ don kiramantɔn na ka foli lase ka daminɛ laadala foli la an b'a daminɛ arajotigi an kɔrɔkɛ directeur donc k'a fo a n'a ka denbaya Bamako fo Paris. O de foli ka kan. N'an y'a fo ka ban an balimamuso fila ni arajo ŋa donc gestion b'olu bolo Kayatu ani Yasini k'o fo k'o barikada. N'an y'olu fo ka barikada n bi cɛkɔrɔba fara ɲininkali kɛ. Alhamdulillah. Ka madame ni denmisɛnninw ŋa donc k'olu yɛrɛ ŋa donc fo k'o barika kɛ ka i yɛrɛ ŋa donc k'i fo. N'i fora Awoye b'i fo ni Awoye fora la technicienne an balimakɛ Ture n'o bɛ donna studio la an bɛ Ture n'a ka Mali Web TV Ture n'a ka denbaya bɛɛ an b'olu bɛɛ fo ŋa k'o bɛɛ dɔn kiramantɔn na. N'an y'o fo laadala foli la an tɛ ɲina an kɔrɔkɛ Bula a n'a a furumuso kɔ Fanta la an b'o fo k'o barikada. Foli bɛ lajɛ Aziz Mangata donc a b'an lamɛnna don o don maa o maa b'an lamɛn cɛ ani muso ŋa donc k'o bɛɛ fo. Hayidara la tɔgɔ la an ka karamɔgɔkɛ nin waati in na a sigilen don Buguba kɔnɔ k'a lamɛn an b'a fo ka barikada. A sababuya la ka Hayidaraw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu ɲini u fɛ ŋa donc sherifu n'an ye foli kɛ ŋa donc kodɔnnaw bɛɛ lajɛlen jamana in kɔnɔna na an ka foli bɛ se u ye maa o maa n'o kɛra ɲɛmaa ye jamana kɔnɔ hakilina dɔw kalifaw la fo ka tila kɛ t'i da a président bɛɛ kelen kelen an bɛ dugawu kɛ ŋa donc Ala ka yen fisa maa ni ye mais an bɛ bɛ yen ani min bɛ kɛnɛ kan bi ŋa donc jamanaden bɛɛ gɛlɛya bɛ maa min kan sunkalo seliba in bɛ turula ka se Ala ka sɔrɔ nɔgɔya kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Maaw ka hinɛ fantanw na ŋa parce que jamana ye wo de ye parce que n'aw kɛra ɲɔgɔn fɛ ŋa ni se bɛ dɔɔnin bɛ e ye e k'a lajɛ ŋa ka tɔw dɛmɛ min b'a to jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na parce que ɲinan gɛlɛya in ŋa donc a bɛ lakale donc a ye hinɛ aw tɔɲɔgɔnw na a ye hinɛ se tɛ min ye olu ka se ka ŋa dɔ sɔrɔ k'u ka seli kɛ ŋa donc gɛlɛya in ka se ka bɔ bɛɛ kan donc kɔnɔna na n'an ye dugawu kɛ ŋa se bi e Ala subahanahu wa taala se di fantanw ma u ka se k'u ka seli kɛ ŋa donc i mantonw don e y'o dilan ŋa olu ka se ka ŋa donc i bato hali min ma sɔn i ye ŋa parce que dɔw bɛ ŋa kunangoya y'u ye ŋa donc Ala k'an kisi o bɛɛ lajɛlen ma maa min man kɛnɛ jamana in kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ŋa donc Ala ka ŋa kɛ farijagabɔ ye ŋa conseil spécial n'o ye ŋa cɛkɔrɔba sera nin waati in na a b'an lamɛnna ni nin waati in sera musokɔrɔbaw cɛkɔrɔbaw bɛɛ b'i ka radio gɛrɛ i yɛrɛ la ŋa kɔrɔbɔrɔ ninnu bitigi ninnu bɛɛ kɔnɔna na suguba kɔnɔna na aw bɛɛ lajɛlen ŋa tɛ gɛrɛn kɔnɔna na k'a fɔ aw bɛɛ ye aw ni sɔgɔma Ala ka tile hɛrɛ d'a ma. Ya Rabbi Allah i ye dugawu fɛn fɛn kɛ Ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ sabu ka da kan i ye dugawu giriman kelen kɛ n'o ye lahiya ko in ye Ala k'o nɔgɔya. Amin ya Rabbi Allah. Ala k'o nɔgɔya. Amin ya Rabbi Allah. Merci. Ayiwa donc tɔgɔ bi sɔgɔmada na kutuba a bɛna boli fɛn min kan o ye barosen damadɔni ye. Kutuba fɔlɔfɔlɔ an ka laada la o ye lakana min b'an ka jamana kɔnɔ lakanabaliya a ɲɔɲɔlen don yɔrɔ caman. O kɔnna ayiwa n'a y'an da don ni hakili de lakana kan min kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na ani labɛn minnu kɛra faamaw fɛ e bɛna o dan tulo kan ayiwa kutuba tako filanan bɛ boli fɛn min kan o ye an y'a ye k'a fɔ sariya kura min sigira kalataw cogoya la i bɛna hakilina de a kɛra mankan caman ye mankan bɛ fan dɔw fɛ an y'a ye k'a fɔ fo kana kɛ CNT olu b'o kɛra u dama mɔgɔ ye présidence kɛra dama groupe ye primature fana kɛra dama groupe ye bɛɛ diminɛn de ka fan na donc i bɛna hakilina dɔw kan ayiwa kutuba tako sabanan o bɛ tali kɛ i yɛrɛ hakilina ye mun ye an y'a ye k'a fɔ o kɔnɔna na maître Kasim Tafu ale bɔra a ye laseli dɔ kɛ laseli in kɔnɔna na min kɛra maa caman bolo k'a fɔ ko ɲɔgɔnlɔ labɔ don fɛn wɛrɛ lagosili don n'o tɔgɔ bɛ na hakilina d'a kan ka taa bila fo renouvellement n'o ye mandat n'o ye municipal ka mandat ye ko ka a renouveler kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ na a la a kuma caman bɛ k'i hakilina di o fana kan n'o tɔgɔ bɛ na hakilina di ninnu da kan n'an ka bi kutuba in na. N b'i fo k'i barikada komi laadala foli la an b'a daminɛ insécurité ko la. Awɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Jateminɛ kɛra k'a fɔ tile fila in na ko dɔw kɛra an ka Mali kɔnɔ an da bɛ se olu ma n'o ye lakanabaliya ye ka dugawu kɛ n ka donc
attaque laban min kɛra Jalasogo fanfɛ hali bi n ka se ka dugawu kɛ parce que maa dɔw minɛlen don an b'a ɲini n ka dɔn ko olu ka se ka labila hali bi n ka dɔn ko dɔw minɛlen don an dɔgɔnin dɔw b'a la n ka dɔn o ye mɔgɔ jugu ninnu bolo an dɔgɔninw b'a la an bɛ dugawu kɛ parce que n ka caman y'an denw n'an dɔgɔninw ye an b'a ɲini Allah subhanahu wa taala fɛ maliyɛnw ka dugawu kɛ n ka olu ka se ka bila ni tile fila min na Gawo mara la tiɲɛni barika bɛ n ka bonya dɔɔni mardi don fana ka se mardi ma d'abord le samedi 25 maire min n'an b'a fɔ ko Tesi n ka donc a denkɛ a n'a terikɛ a bɛ fɔ min ma aw ka quartier Sato la Gawo o maa fila ka taa vers 3h du matin dɔ donna o kan ka mugu ci o la donc mɔgɔ t'a dɔn min don ni règlement de compte don ni fɛn b'o ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra Gawo dugu kɔnɔna na mardi don le 28 juin a bɛ fɔ min ma quartier a bɛ fɔ min ma Ansongo cercle kɔnɔna na dugu dɔ bɛ yen nka n'an b'a fɔ ko Ntigɛ donc ni a sigilen don ka se 40 km de Ansongo jateminɛ kɛra k'a fɔ banbanciw taara bin o kan u ka misiw nka donc fɛn o fɛn b'o bolo nka u ka baganw u y'o minɛ nka ka taa n'a ye jateminɛ kɛra k'a fɔ Gawo Bavaria n'o ye quartier dɔ ye aussi i b'a dɔn i bɛ Gawo dɔn donc o ye a bɛ fɔ min ma ko poste avancé o poste in kɔnɔna na nka donc terroristes taara bin mɔgɔw kan vers 3h30 o 3h30 kɔnɔna na o ye mugu ci nka mɔgɔ kelen banana ani o ye tiɲɛni ladon nka donc o kan nka donc o kɛra mercredi le 29 jateminɛ kɛra k'a fɔ tile fila in kɔnɔna na an ka attaque kɛra yɔrɔ min ka caya aussi o ye anw ka dugukɔnɔdugu ye Koro n ka taa n'an b'a fɔ a ma ko Kiri ni o bɛ kilomètre 11 ka se Koro ma dugu in ka taa dɔn k'a fɔ Kiri n ka taa dɔn a situélen don ka dɔn à 11 km de Koro ani Koro man jan ka taa dɔn a frontière n ka dɔn ani Burkina Faso n'an b'a fɔ a ma ko Tu o ye Burkina Faso duguni laban ye an y'a ye k'a fɔ depuis mardi don alertew kɛra ka taa k'a fɔ dugu in ka taa dɔn ko banbaciw bɛ fɛ ka na ka bin dugu kɔnɔna na armée ye ka taa dɔn ko o ka baara min kɛ ka taa dɔn maaw tɛ min kalama o ye Ala minɛ depuis o mardi don ka maaw bila ka taa ka taa sufɛ ka taa Ala minɛ ka taa ka yɔrɔ bɛɛ minɛ ka dugu don da ka dɔn a n'a bɔ da ka taa o y'a tile sɔgɔ ka taa k'a fili payase jukɔrɔ maaw tɛ min kalama donc mercredi don ka taa donc o dalenw yɛrɛ la terroristes o ka ca ni mɔgɔ 30 ɲɔgɔn ye moto 30 donc maa fila dalen banbolen b'o kɔ la marifa b'o bolo o ko bɛna dugudenw ka maaya ban o dolen armée kɛlen ka da sɔgɔ armée ka taa wuli k'i jɔ kan o y'a bɛɛ kɛ ka taa donc o y'a bɛɛ ka taa kelen maa o maa donna kelen ma bɔ o y'a bɛɛ ka taa ni tigɛ donc o ni ye jateminɛ kɛ o bɛ se mɔgɔ 60 ani kɔ o y'a bɛɛ fa o falen ka ban ka taa donc armée wulila ka taa ka da sɔgɔ min na ka taa ka o dugusajɛ ka blindew bila ka taa tuguni k'a lajɛ ka yɔrɔ tɔw sécuriser bi an bɛ foli lase u ma ka taa o ye min kɛ ka taa donc Kiri mara la n'o ye Koro ye ka taa donc o dugu ka taa ka tila k'a fɔ dugudenw ye gɛlɛya bɛ ka taa donc ni marifa cikan b'aw tɔɔrɔ aw ni Koro ka taa donc k'a sɔrɔ sira sécuriselen don aw bɛ se ka taa Koro sanni an ka tila nettoyage tɔ la donc o y'o kɛ ka taa donc an b'o fɔ k'o barikada parce que min don kumaw bɛ caya la tuma dɔ kumaw bɛ kɛ politique kuma ye mais min bɛ kɛla sur le terrain information min b'an bolo jamanadenw yɛrɛ de bɛ ka donc information de d'an ma an b'o fɔ k'o barikada an bɔlen o la Bankasi mara la ka taa donc baaraw kɛra attaque min kɛra Jalasogo ka tɛmɛ n'aw hakili b'a la ka taa donc n balimaw soma maa 100 ka donc ani maa 32 tora ko min na armée wulila ka jɔ o ye semaine in kɔnɔna na o ye a daminɛ ka taa donc n'an b'a fɔ ko forêt n'o ye Samasoso n'o ye o forêt ka taa donc o bɛ Wonkoro mara la parce que o dagalen bɛ yen de terroristes ka taa u bɛ attaquer ka tila ka segin ka kɛ o ye maa 61 o y'olu ni tigɛ
armée yo ma biduru ani kelen o y'olu ni tigɛ donc parce que min kɛra jamanadenw na o y'a ɲini ka donc k'o sara u laban bɛ ban dɛ u bɛ ban dɛ a dabɔra o de kama o n'i ye jateminɛ kɛ ka donc a terroriste belebele kelen bɛ yen ko Jibril ka donc Sangare o y'o minɛ ka to ka maaya o y'o ban o bɛ bɔ Wunforo dugu kɔnɔna na o ye Sangare de ye Jibril Sangare donc o y'o fa o ye Hamidu Bari ka to donc dugu ka donc n'o b'a fɔ ko ma ko le village de Mondoro o y'o ka maaya ban Abdul Yusuf nga donc n'o ye terroriste ɲɛmaaw ye ani imamu dɔw bɛ yen ka donc n'o ye alimami ye ka donc ko Diko Hasana donc o y'o ka maaya ban ani Mutuwari Diko donc olu bɛɛ ye terroriste ye mobili 7 ka to y'o de jeni a ko la armée bɛ continuer k'a ka baara kɛ ka donc Bankas mara la pour ka hakili sigi ka kɛ ka donc ne ko bɛɛ la mais semaine kɔnɔna na ka donc baara min kɛra aussi ka donc an bɛ segin ka na k'a lajɛ sɔn fan fɛn ka donc min sera ka sama an ma ka k'a lajɛ baara min kɛra kuma min kɛra ka donc a baaraw kɔnɔna na min kɛra an ka mara la surtout Bankas ni comme n y'a f'i ye cogo min la région ka donc de n'o ye anw ka région ye n'o ye Banyangara région ye donc o baara min kɛra ka donc an bɛ hakili sigi ka donc an b'a lajɛ ka donc jamanadenw ka bɔ ko dɔw kalama pour que baara kɛra cogo min ka hakilinaw di maliyɛnw ma u k'a faamuya an bɛ na olu lamɛn donc maa min sera ka kuma ka donc an balimakɛ n'o ye Adama Karambe ka donc a ka situation ɲɛfɔ an ye mun de kɛra tile 2 in na ka donc Bankas mara la mun de kɛra baara in kɔnɔna na attaque min kɛra an b'a lamɛn. Ayiwa ni labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ni kɛnɛ ka kɛ ka bɔ a ma nɔgɔ dɛ fo an ka an kɛcogo dɔ de falen nin waati kɔni saba pa an b'a daminɛ bɛɛ b'a fɛ ka taa danni kɛ bɛɛ fana siralen don o bɛ so kɔnɔ parce que n'i taara dɔrɔn i pirilen i tɛ foyi mɛn nafa ci kan o de kosɔn caman siralen don ka to so ne tɔgɔ ye Adama Karambe ne ye premier vice président ye mouvement Bakasɔ dɔgɔnɔw ka yɛrɛjɛkulu mun bɛ yen an ka don 15 heures waati Douentza mara la commune min bɛ ko Jaweri commune ye dugu 3 ye dugu misɛnmanin dɔ tun bɛ yen donc u taara o dugu de attaqué a y'a sɔrɔ an balima dusulakaw fana olu sɔrɔ yen i n'a fɔ Danamasago o karila ɲɔgɔn na 15 heures fa ka taa 17 heures waati an ka côté la mɔgɔ 2 kɔni tɔɔrɔ la kelen tɔgɔ ye Amadu kelen tɔgɔ ye Baba donc u 2 kɔni tɔɔrɔ la mais olu fana ma nimisa la ka da kun kan olu fana ka suuru o y'a lajɛ u jigitɔ bɛ ka caya donc o ye kɛnɛ minɛ n'o fɛn ma jaw la dɔrɔn olu bɛ rapport dɔ bɛ na dɔrɔn u b'u ka suuru tɔmɔli daminɛ o ye kɛnɛ minɛ donc o kun ye tarata don ye Douentza mara de don o tɛmɛlen kɔ kunun ko araba Bayangara mara la commune de Dukombo u bɛ attaquement kɛ kosɛbɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'a kalama u bɛ dugu min fɔ ko Sɔngɔ o milikari dɔ attaquera ka maa 30 kɔ dasira yɔrɔ kelen mun na arabadon midi waati o ye mobili dɔ attaqué mobili kun bɔra Seware a bɛ na kunda Bayangara kan mɔgɔ 2 de kun bɛ mobili kɔnɔ o ye muguci daminɛ dɔrɔn mɔgɔ fɔlɔ min kun bɛ kɔnɔ o sera ka bɔ foyi ma maga la sɔvɛrikɛ kisɛ ye a sen sɔrɔ ye donc o kisɛ k'i ka mun bɔlen an ka dosolakaw fana kun man ja ye Danamasago mɔgɔw olu de firila ka na ka ninnu sauver mobili kɔni ma se ka jeni o ma se ka taa ni mobili ye donc o kɔni olu kɔni tiri camanba kɛ o fana ye kɛnɛ minɛ misima mɔgɔw fana tɛmɛna a tɛ tɛmɛ i n'a fɔ 10 minutes nin ko kɛra olu fana kun bɛ ka taa Bayangara côté na o ye mankan de mɛn wa olu fana ye retour kɛ ka na ninnu sɔrɔ ninnu bɛɛ bɛ muguci kan na olu fana y'u da dɔ ninnu cɛ la donc olu de ye banabaatɔ nin ka furakɛ dɔɔni ka banabaatɔ ta ka taga n'a ye Bayangara hôpital kɔnɔ o de kɛra kunun sini ani kunun Bayangara mara ani Douentza mara la an bɛ tori ka taa kɔfɛ o ye Bayangara mara kelen de ye commune min bɛ ko Gundaga ale bɛ Bayangara ni Seware cɛ la a ka surun Seware la dugu min bɛ fɔ ko Mɔw a bɛ tile 15 bɔ Bambayici ko u ka dugu ka wuli ka bɔ yen duguba de don u bɛɛ wulila ka bɔ yen ka taa u yɛrɛ kalifa dugu min tɔgɔ ko Cɛma o y'a mɛn ko Bambayici bɛ ka u ka minɛnw ta ka taga n'a ye olu fana samedi tɛmɛlen kamalen 3 de ko an bɛ taa an ka minɛnw position lajɛ kamalen 3 taara dugu kɔnɔ dɔrɔn ja majugu o dugu min wulila o bɛ dugu kɔnɔ o ye kamalen 3 minɛ an t'a dɔn u fagara an t'a dɔn o ma faga an ye armée interpellé kosɛbɛ dugu min wulitɔ la o ye avion wuli ka taa bombardement kɛ an y'a kɛ nisɔndiya ye o y'a bombardé maintenant f'i ka jigin dugu ma ka lajɛ kosɛbɛ mun kɛra mun ma kɛ
o de ma kɛ ko nka a y'a f'u ɲɛna dugu fana wulila dugu fana b'a fɛ ka segin ka taa hali n'a ma segin ka taa u k'u dɛmɛ u ka bololaminɛ minnu bɛ dugu kɔnɔ u ma se ka bɔ ni minɛn foyi ye k'u mago b'u ka minɛn na a kunnafoni kɔni sera armée ma an ka donsolakaw k'u k'o kɔnɔ fo ka se nin ma dugu nin kɔni ka minɛ wallahi u ka bolominɛ o fɛn mun bɛ o y'a bɛɛ cɛ ka taga n'a ye o dugu sigilen bɛ wallahi hali dunfɛn t'u bolo cɛman fana ye burusi kɔnɔ dugu dɔ ye ani sɛwɛrɛ ka jan mɛ ani sɔma dugu de ka surun bi dugulama n'u bɛ kule i yɛrɛ bɛ hinɛ mɛ mun fɔ nin samiya donda fɛ an fɛ yan Seso de Moti mara la n bɛ se k'a fɔ centre bɛɛ sisan kɔni Koro Bangas kana Bayangara Duwanza Jɛnɛ Moti mara bɛɛ Seso an kɔni bɛ dugawu kɛ armée Mali k'a fɔ irisi nana jama nana nin kɛlɛ ka kɛ ka bɔ a ma nɔgɔ dɛ fo an kɛ cogo dɔ de falen nin waati kɔni sapapa furu ni kuna sini sanjiba nale bɛɛ b'a fɛ ka taa danni kɛ bɛɛ fana siralen don o bɛ so kɔnɔ parce que n'i taara dɔrɔn i pirilen i tɛ foyi mɛn marifaci kan o de kosɔn caman siralen don ka to so. Merci beaucoup ni Magariko dan ye ni Magariko dan ye d'accord ni ye Mopti min kɛra tile fila in na o kɔntɔnna de ye nin ye c'est pour cela an b'a fɔ maliyɛnw ma hali bi an kan ka wuli ka jɔ de n m'a fɔ ko irisiw fana bɛ an fɛ u bɛ kɛlɛ la ye bon mɔgɔ si ale de b'o fɔ la nka da gouvernement ko irisi tɛ yen donc ne da tɛna don o la o ne wala tile fila in na u bɛ k'a fɔ fɛnw fana sanfɛ ko irisiw fana bɛ gɛrɛko la dɛ ko o bɛɛ tɛ nka tɛ yɛrɛ yɛrɛ kuma mɛn ayi ni i yɛrɛ nka tɛ i yɛrɛ ka du kɔnɔ ko n'i yɛrɛ bɛ fɛ k'i yɛrɛ kɔnɔ fara nka tɛ faden den juguw tɛ se k'o fɔ ni gouvernement ko aw ma ko irisi tɛ yen n'aw ko irisi bɛ yen ne da tɛ don o kuma na o donc o tɛ wa ani ni ne y'a mɛn ko dɔw b'a la k'a fɔ k'an dɛsɛra ka irisi sara de kan ne kɔni t'a dɔn i yɛrɛ fa ka so i bɛ fɛ o ka jigin cogo min ka tɛ dɔn ne t'a dɔn i ka halala jigin ka tɛ dɔn c'est à dire i yɛrɛ fa so ne kɔni ma da la ne a tɔgɔ ne ma na furu kɔnɔ de o donc ni e ma na furu kɔnɔ de n'o tɛ e ye fa den i bɛ fɛ du ka jeni walahi n'a fɛ donc o kan k'i ba ɲininka e natɔla n'i ma na nɔfɛ de i ye halala ye quoi donc kuma y'o de o parce que n'i ye kuma fɔ a cogoya la ale maa tɔɔrɔ nka tɛ donc i ka kuma fɔ nka tɛ donc a kɛ cogo de la donc n'i ma na i fa fɛ de nka donc n'i ma na i ba ma na n'i ye de nka tɛ sinon n'i nana du yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ k'i fa den k'i bɛ fɛ du ka jeni ɲininkali ka kɛ i tɛ se ka kɛ i fa den donc jamana y'o de ye quoi i tɛ se ka k'i ka jamana fɛ lahara i bɛ ɲininka fɛn kelen min i ka jamana ka taa i ye mun de k'a ye mais i ka jamana i bɛ fɛ ka jeni o tɛ i ka halala denya dafa n ka tɔn a bɛ se ka la mais n'i ye maa min tɔmɔ kɛnɛ ma ka taa a bɛ sɔn fɛn caman ma donc ala ka a ɲɛ ka d'an ma Mauritanie gɛlɛya kɛra an ka donc c'est pour cela an b'a fɔ an ka jamana ni hali bɛ an b'an ja dɔn n'o tɛ fɛn min kɛra Mauritanie an k'a lamɛn c'est dégoûtant c'est que mɔgɔ ka marifa ta ka ci mɔgɔ la ko parce que ko n'i ye caméra la an k'a lamɛn ka taa o ye min kɛ maliyɛn dɔ la Mauritanie an n'an ma sɔn an bɛ fɛn bɛɛ mɛn Mali la bɛɛ kɛ maliyɛn de Mali n'o bɛnna kalo tile 26 ma o ye maliyɛn dɔw faga yan vers 13h comme ça an ka sugu dɔ bɛ yen ko Sogozim ka Sud Maghreb o ye suraka ye n'o c'est marocain donc sugu in marocain ni ani wolofaw sénégalais wolofaw kɛlɛ kɔfɛ sénégalais cayara a tɔ tora maliyɛnw ni marocain ma o ye maliyɛn petit dɔ faga ye ko Fode Bajaga 31 ans ɲɔrɔn fanfɛ mɔgɔ don a nana a tɛmɛtɔ tun don ka taa nin b'a bolo suraka gardien dɔ y'a lajɔ k'a fɔ ko olu y'a ye u ka caméra la k'a delila ka na olu ka téléphone suɲɛ cɛnin ko non k'ale tɛ ko ale tɛ suɲɛni kɛ mankan kɛra la mɔgɔw kumana u ni ɲɔgɔn cɛ surakajɛ y'i to dilan samasamali ni fɛn na ka marifa bɔ ka ci cɛnin na a yɛrɛ fatura yɔrɔnin bɛɛ polisiw ye Saka Tarawele wele ale min ye conseil président ye k'a fɔ an ɲɛna bon maliyɛn caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen bon polisiw kɔni ye cɛ minɛ ka taa n'a ye cɛkɔrɔba don il a 74 ans il est né en 1948 o y'a minɛ ka taa n'a ye ka taa a datu lundi n'o bɛnna le 27 ma an y'a ka sudon kɛ vers midi comme ça surakaw u ye maliyɛn cɛnin faga kun yɛrɛ t'a la parce que k'a yɛrɛ a vidéo fɛngɛ dilan caméra surveillance dilan bon i b'a dɔn preuve t'a la bon o kɔni ye cɛ déféré sa. Donc min kan ka kɛ moi je profite de l'occasion k'a fɔ an ka ambassadeur min bɛ yen ale kan ka n'o ye n kɔrɔ ye donc Dipa a ka wuli n ka tɛ dɔn a ka jɔ n ka tɛ dɔn ko solution ka sɔrɔ a la n ka tɛ dɔn a fɔra yan n ka tɛ dɔn ko an sera Mauritanienw ma a tun bɛ ka kɛ dugu wuli ye an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra mankanba ye donc e tɛ se k'a fɔ k'i ye maa ye caméra la cɛ ko k'ale tɛ ka marifa bɔ ka ci a la ka taa ko foyi t'a la a tɛ se ka bɛn
Donc, il est important que l'autorité au Qatar, parce qu'on est au cas différencier mieux. Ma clientèle jati, ni clientèle jati Mali la ngata, ce qui est très grave. États-Unis ngata ni américain qui les fera, hali donat makolo chukoro ngata obitibo. Mais on fait Malien ni tu fouille. À quel niveau ni tout mene fera. Donc ça c'est la responsabilité de l'État. Donc Malien des et je crois que je demande à l'ambassadeur numéro et nous suivons le dossier. Il faut que l'autorité saisie ce vieux connard là, donc au cas à juillet. Parce que c'est la famille, parce que à ce âge là, parce qu'il est noir, parce qu'il est raciste. Donc, on a de la haine que ça ne peut pas marcher dans le antisca. Ne m'a donné ni racisme ni wale imbeka nyonya tukuni kata fait kunyumandela. Mortalité Tendo. Bingara Maroc yo fanaye. Maroc aussi m'a profité de l'occasion effectivement pour condamner en condamnant et en demandant aussi quelles que soient nos relations avec le Maroc. Normalement nous avons la Mali où tu veux une manifestation qui est à l'ambassade là pour que ça mourir à Maroc ambassade là protester parce qu'on ne peut pas comprendre que c'est les Africains au lieu que les Africains oui mais le Maroc a formé ma roi allez babora Tombouctou allez mamousso bora Tombouctou Tombouctou ka dium de ngata donc au lieu de tarangata donc Maroc ka faut bien ngata donc be alamener parce que les jeunes ils souffrent ce jamana na ngelia be ngata donc bolé do be tala fenyini ngelia konana ka fo ngata ko be do Espagne kama ngata donc que l'Europe ngata donc for Espagne président rebi kanto akam mana ko do la au ka ministère des affaires étrangères ko ka volu ngata ko otambe na Mali la ngata donc c'est que Afrique ça veut dire l'Europe a choisi d'assassiner l'Afrique. L'Europe a choisi de tuer les Africains au paradis et de façon ferme. Nous, notre parti condamne le comportement irresponsable et irrespectueux des autorités espagnoles et des autorités marocaines de Kouin-Kondana. Parce que nous condamnons de façon très ferme et ce n'est pas digne d'eux. Parce que quand Adamaden Tangata ou Ketchou dans le Majaba ou Faganata donc Katla ou humilié, ça nous condamnons de façon très ferme. Parce que pour nous, Bagania Barado, Slamé à Baraké, surtout Maroc, Blalé, donc à Café Djamanapado, et nous pensons réellement que c'est pas normal. Et les autorités ont demandé à Banamina, parce que nous n'avons pas dit des communiqués officiels pour condamner. Donc le ministre des Affaires étrangères, je profite de l'occasion, donc il faut prendre des dispositions, c'est que nous voulons voir votre réaction de Kouinana pour condamner de façon très ferme. Et unanimement, l'Union africaine et la CEDEAO devraient condamner. Mais parce que la CEDEAO voilà. C'est dommage parce que c'est dommage parce que c'est le business donc entre les chefs d'État parce que c'est un syndicat des chefs d'État c'est pas au titre représenté là donc c'est pour donc se couvrir eux-mêmes sinon c'est dommage sanction décision de Kangata parce que le problème c'est à condamner. On n'a pas entendu donc Macky Sall surtout donc à l'état de Boudéa la donc ka foko dessus donc pour français Europe fait mes sanctions ka sekabo il se kabo ngata quelle est la l'Ukraine ça n'est que donc cette démarche là la responsabilité normalement incombe en tant que président aujourd'hui de l'Union africaine la déclaration est de condamner de façon très ferme. Mais c'est dommage parce que c'est des valets, donc c'est des gens uniquement pour des intérêts personnels au niveau de défense. Mais donc pour défendre l'Afrique, ils ne peuvent pas. C'est des gens qui n'ont qu'un syndicat. C'est pas digne de leur part. C'est dommage parce qu'ils ne sont pas là pour représenter l'Afrique. Lakana abana orola o yoro la lakana bana amba longa fo bon ko fana konna na nu to gamba fo nga fo ka adia amba ka fo anga police bien vrai ko be parala mais voilà mais armée attaque à domicile o nyobe kanya ko sebe danga commune ngono kata budani enfant na ni jatimene ke ni selibi ni ka senga donc au coup nyobi ni c'est pour cela ils doivent doubler de vigilance na unika jo bara o ka sega ke na ni selibi ni ka ke au Becaria, les jeunes drogués, au même enfant, quand ils ont fait. Quand ils ont fait, quand téléphone choué, à bien donc au bébé
ko fila don parce que aujourd'hui c'est ça mon inquiétude Mali bi la condition maintenant avec do de kenga donc ala ka jamana bon et c'est le problème c'est qu'aujourd'hui la jeunesse malienne surtout de Bamako et des garbu demi sur donc au sraka donc à bekra kol samanaye au bekra drogue minaye mais à la longue de la journée il va mais télévision de la boy ni drogue quantité donna Mali ko na donc bon munu me ka mina bokul de yira mais munu donna dun donc on a tout tieli be ka ke kosebe donc tieli be ka la drogue ça veut dire jamana ngata donc aujourd'hui la majorité de la jeunesse a bekra drogue aujourd'hui les quartiers préférés les quartiers meilleurs qu'elle est à Bamako Bamako ville oui même fait par exemple Morbabougou nous Bangoni nous donc les quartiers donc et Bagdadi qu'on a beba do Mimbikela et les autorités savent donc si nous voulons sauver cette jeunesse n'a fait que Malika sauver ça veut dire best friend aujourd'hui c'est pour cela Maus friend ce qui se passe donc aujourd'hui la situation devient inquiétante parce que franchement drogomi donc aujourd'hui au Mali ce qui se passe aujourd'hui c'est a ti ka calculer ka ɲɛ parce que i bɛ denmisɛnnin fitininw ye garibudenninw ka donc o bɛ fɔlɔ sabanan i b'a sɔrɔ ɲɛ bilenlen sigilen don ka donc c'est eux en fin de compte o tɛ siran foyi ɲɛ ka fɛ c'est ils deviennent des criminels en puissance i jɔlen ka to i bɛ bese kɛ k'i tigɛ i jɔlen ka to i bɛ muru don i la i jɔlen ka to i bɛ marifa ci i la donc c'est inquiétant les autorités ka donc et puis en même temps moi je dis parce que fɔlɔ ka taa an to ɲɛ b'a kan denmisɛnninw bɛ sécuriser mais aujourd'hui i bɛ garibudenw ye ka taa sira kan jusqu'à 1h du matin 2h du matin personne n'est là pour les surveiller donc ne ko hakla autorité ko ka disposition d'état souffle la air do be ka ta bo donc à l'égard nous démissionner sont dans ces conditions ou ka centre ñanama do d'atla ka démissionner nous forcer ka de école dans d'autres pays que nous avons remarqué ces enfants comme ça qui sont dans la rue armés ou recrutés ça veut dire que donc démissionner be tanga ka yoro do tlanga donc je le Mali doit réfléchir pour ça quand démissionner be recruter o be se ka donc armés na ngata donc dans les jours à venir donc be ngata aujourd'hui même des enfants qui sont jetés en Europe c'est ça démissionner nous ngata fatou la été au bord donc au bout de recruter ngata ko former ko do armés na et devient des corps d'élite donc olu ngata donc Moussa Kantala et olu de kanga black ata terroriste non fait ngata parce que bon ngata te hina dans ces conditions là donc aujourd'hui olu kanga ke Mali kondana et karamo ngata nangolo membe ngata ka démissionner black ngata ka kenema ka atore ka tatoy à 1h du matin 2h du matin ou do yere be bo wora jamana wora la kana donc karamo ngata ama fo machi ka wala de unta ka bla gerbu yala ngata kenema jusqu'à 1h 2h du matin o karamo lankolo o ti karamo o ti alerte lara soro parce que mi ngata ma dabo ale ka ngata ka fa ko ikati unta ka bla maintenant aujourd'hui dans ces conditions aussi ngata ani a jetna do ba fa ko gerbu o ti gerbu parce que mi do ngata donc do be de tambo bulu de mo bulu o to de yere ka position donc be bocho mi o janga to be do to mi o ja dans tout ça l'état doit assumer la responsabilité pour que tu manaka bon chuba iye école ko fo ka courba le fo ka mo na ko bla ya donc mais on fait on daro Yaoundé 112 là Yaoundé 112 volontaire bané ou bien tumgorobu ou so di jeru bela jelema role ani bébé resi diru bema bolé Yaoundé 112 ça faut c'était ni diru bema là ça valeur to bola o rock o terrain kele inde o rock kele na so do tindra ko grebu oni mo gomba fiki ka sara we ka fendi grebu wa ibita o la grebu be kun farana me nyonga men ta don o so ila wana to jumana kordo mo fere chawo kon mo do mago ya ni ngun no mo ka imebli akoni no vraiment ko man no avanu to ko amatani anga borso yi flana esa no kutuba flana yi kutuba ta ko flana bulla minga o shari akurai kana kurai mangan chalon do da a chala mais mi do chama ye jalaki ke awre chama bi awi gala jalaki ka ni si sentere nyamama ka fo ka bi jafa kono mini awa président Achimini Shogalta côté là parce que ne ka hakilna jatimine akola je n'ai pas fait de cadeau à ces gens-là. Parce que pour moi, d'abord, c'est pas des forces de changement. Au Djala Rego, d'autres Ngogo, il y avait directeur Wele Kafoko, Agno, fait de fourma à radio là. Oga Madogwa. On est journaliste. Non, mais quand journaliste, comme à moi, je suis au moins c'est parmi les 100 journalistes maliens, j'ai ma carte de presse. Journaliste, donc j'ai fait l'école du journalisme à Bamako. Donc on était dans la justification pour là et je suis homme politique. Les politiques d'amener moi-même, donc en 2002, aller à Damné au-delà. Mais moi je suis acteur du 26 mars. Donc tous ces hommes politiques modo.
Sulman de kelen ngata abi shine ko fe kaso la jo Sulman de abi shine de ko fe kaso la ako atiki ko woni ya fanga ko ale be kaso la ngata donc ale ka kaso la ta ane ne tatikele parce que je n'étais pas d'accord avec l'ADEMA il be ka fait parce que je dis oui engagement minke parce qu'en tant qu'homme politique ADEMA est minke ngata donc ça veut dire anyo kele o de la o école de kele de konnana o ne mine ka tanne kaso la et j'ai fait 7 mois en prison o ne ka kele chugoya o ngata donc moi mine na mali école ko de kama en tant que secrétaire à l'organisation du bureau de coordination de l'AIM donc ne sans nane de que secrétaire à l'organisation du bureau de l'AIM mo mo ke ngata donc ni ayam dossier beta kadam Oumar Marbola faut kana ne boire donc ne kana nyamaye et donc ne assumer pour l'histoire ADEMA ka dorme tin kono c'est pour ça nen ADEMA indépendant ADEMA ko kele gam na fo bien bal donc ni jatimine ka konnana anya kuma na o faire la majorité de ces hommes synthés force de changement ko madogora ni 90% c'était des gens qui étaient opposés à la lutte du changement du M5 pour ça la ganto là parce qu'aujourd'hui bébé comme moi bébé ala ka hinala avec beaucoup tambo Sente renga donc boubé de la mokele le président Sente ako mame ka saya digila la katembe ka we boubé ka saya donc jawere ay fo mo yo ko boubé ka saya digila donc pour lui-même allait faire d'autres janfanke mais comme on l'aller alors j'ai dit Sente la lié jatimene que pourquoi il y a pas de force de changement boubé ka mo me bala avec mo temps ane komo elle peut mo me bala abe mo tan ani komo ADEMA ka mo me bala abe mo tan duru komo ADEMA cadre tlange be ba cadre ni o ka président bala ADEMA président bala o ka ngata donc barka wan wan ta do wo ba kono ide be mo koron no ngata donc ni e jatimle ka konnana jongore ba kono tout ce qui était opposé ngam donc M5 en son temps nous ça mu ba kono atore ben nu ba kono mo chama wore ba kono seulement de nous ngata donc ça dit les résidus ngata mi atore ame wolu ngal mankan damne depuis au départ parce que wolu ka hakina ne on hakina to de keleye M5 kele konnana banda o konnana anya fongata eux même ils reconnaissent ka fongata ko sente si chumani loi me dira ko ka signa ils ont été violés afro parti politique de kanga modi syndicat de kanga modi mo taraka so wote o terkew o sumuru o palmao militaire men bala ngata suka président ali sima se ka bo akata militaire bina ni koy sente sigla o kandela et donc non lui hakil nan do ta qui ne veut pas que changement gake ate bala ona parce que la lutte pour le peuple malien ambora mina angana bio konna donc au konnana moi je l'ai dit ngata je mettons la position ngo ni gelea kera le konnana ka seta ngo sente nyema loi ngata donc proposition de loi donc mais loi fond au lieu de mali de kaka ils ont réécrit la loi en gros pour nous ce n'est pas normal au konnana ngata ni loi ngata ni problème de loi kono abi loi c'est kata gouvernement ka c'est aux possibilités mais yina oyo bangone et les gens qui s'étaient opposés, quand même, assumé au Wele, choqué au Wele, payé au Wele, quand on a discuté, le parti politique de l'opposition, Fanga Bina Mamebo, et Rakili Bala, quand on a tapé comme on a fort, loi était passée, parce qu'on lui fait quand c'est une corolée. Mais finalement, on a une décision d'État. La première fois de radio là, n'est pas de président pour un benaka, n'est pas ministre pour un benaka, pour que le premier ministre casse la dîme. C'est ce qui s'est passé. On est comme ça. Et le Amadou Goueta, on le voulait la kata ou la moi je comprends. Et non, qu'on a nagata donc le hakilna ne fo. Ka fako tu assise à nyoka modo lame mettre ngata donc Diallo. C'est dommage parce que c'est des jeunes qui n'ont jamais fait de la politique. Militaire ou terke do ka temina do ka café mina do. Halo o mimi chike o lui o yo lu taka sente là o somo do pour ka 2 millions d'euros par mois depuis do banque là on va dire ka 2 millions so ka 2 millions d'euros par mois
donc akaban amanore hala anga segi tuguni ngata kana segi koralena pour que ngata sa clé ne kera par exemple donc comment il s'appelle le premier ministre Choguel fait au cap la bien kono o ka doora continuer ka prononcer mais amo le faut que tu en anti to condition konnana il faut que changement de kake amo les hasimi bi fait yelma kake. Il est important que Mao Mangata, donc si ils ne sont pas élus dans certaines conditions, Asimiko, voilà, militaire ou parawarebo, Boulongata, Blacata sur le sentier. Et maintenant, Moreka doit condamner. Il n'est pas cassé. Donc, pour moi, c'est ça, donc, ce qui se passe. Mais il y a déjà qu'il faut hakilna d'Outara, même moi, hakla comme Moukodo. Moi, je ne vois pas en termes de Moukoko, mais je vois en termes de changement. Mais Moudé Nana Yengataka en Bénin, c'est les élections. Mais nous, lui, Barak, c'est ça, en gros, organisation afro, quelle est le organe unique là. Mais il y a moi fait, il y a donc Betara, tableau rendu, mais 800 personnes, je crois, n'est raclé pas la gata, donc on est invité la gata, en gata assise, seulement des même était là-bas. On m'a dit le barak. Mais nous, on a qu'à n'a faut que tableau rendu ma coulou. Parce qu'elle-même, quand tu as de halo somgo, tableau rond là. Et donc, au bara mi kera ka fanga au dossier minana, dossier composé là tchoume. Parce que le dossier au niveau de l'administration, quand tanga donc au conseil des ministres, c'est que réunion interministérielle des béquets. D'abord dossier dans notre dossier au propre, dossier de la kata réunion interministérielle là. Ministère bébé mougo taka dinga ta abata sigata abata cliquer à barala. Après avec des secrétaires généraux secrétaire général bébé département là. Au lieu réunion flaqué dossier quand. Au boilé ngata dans le dossier de la kata secrétaire général du gouvernement. Secrétaire général du gouvernement est baraque dossier quand. Au dossier de la kata ngata dans envoyé là. Conseil des ministres là, la conseil des ministres, secrétaire général va blacata département bella, on va partager des conseils techniques et réunion mais à quand chaque mardi, ça n'a pas mercredi et réunion à Koulouma. On lui est baraka kangata donc bien tous les départements. Et président n'a qu'à s'affier baraka au bena. Donc au baraka qu'on a n'a qu'à bout au qu'on a qu'à baraka tu vas dans là. Car le conseil des ministres, la président et conseil des ministres présidé. Président a fait un donc minganga boala, minganga kala. Président ko ka sonama, ay dossier de la katanga donc à toi fateme, c'est là. Au dossier de la gata c'est là, au wati asro, c'est là où nous au bikele là. Au tout me fait rapidement dossier kaseka juge kaseka voter pour que notre donc c'est là où kaseka barado kanu ya bulu. Au dossier de la gata donc 5 mois. Au 5 mois qu'on a conseil na afrago yelema donc chaque ni à dossier de tout le monde a passé, chaque passé, chaque modification fitine donc on a passé, on a pas des dossiers passés. Donc la question, le spectacle qui s'est passé dans ça, je dis le Malien n'avait pas besoin de ce spectacle-là. Ça veut dire aujourd'hui, Mao Fagala Mali d'ailleurs, quand il a fait assimiler, on nommé dans notre on va quelqu'un à nommer. Mais on est Choguel de parce que Choguel y a qu'à quel est de M5 pour le changement de Choguel nommé là. Mais on Borami, on vous a ramassé un peu partout. Donc il y a tout le monde au fond c'est là. Donc il y a tout le monde. Donc il y a donc il au fond je reprends. C'est que donc il y a qu'à la décor de le tara. Ça je reste sur ma position. Il fallait que comme attaquer devant le tribunal comme venez nous voir nous sommes des hommes politiques, un homme politique par conviction on te fait un calama parce que on te homme politique on te fouille vous on vous a ramassé dans la rue donc on a donc non pourquoi procès qu'on contrôle là parce que quand on critiqué vous êtes malade ça ne va pas chez vous ça ne va pas non. Ah, quel a menacé de Baonta. L'homme qui était un plus puissant, c'était Ibrahim Bouakar Keïta. En Masran, il y a un Hakelan Tafo, en Masran, obéi, des gens ramassés. Les ramassés, foncés là, des ramassés couloirs, des ramassés chiding, des ramassés dans le passé, ni Malikodo, ni Damekodo, ni Horoyado. Renoncez à vos 2 millions, prenez 600 000 francs comme le Burkina Faso. On va dire c'est bon modèle. Et aujourd'hui, on nous tape la poitrine, non, abeta. Mais tout ce qui est salité, donc, ayake. Salité, ayake. Donc, Souleymane Ndé, c'est un de mes jeunes, Abindo. Mimba, Allah, oh, il y a quand même réunion que vous pouvez nous attaquer devant le tribunal, ayakoromo. Ni tribunal au détail, ni malien au détail.
An bɛ kɛlɛ kɛ don tuma min ka taa aw dɔw a y'aw ka âge lajɛ a ye 91 bɔ a la a bɛ âge jumɛn na dɔw yɛrɛ ma bange o cɛ la. Alors, donc pour nous, de mon côté, mais loi intara, le spectacle, on n'avait pas besoin de ce spectacle. Donc pour nous, normalement, quand tu as dit que à fond, on est le co la casserole là, on est tout le Assimi, on avait fait la coque. À France, on m'a dit, à quoi on a donc quoi avec loi voté. Moussa a faux, il y a une modification, mais qu'à qu'on a. Parce qu'il y a un phénomène de la ce qui est en le spectacle. Ortem yɛrɛ taara ka sɔrɔ ka donc gouvernement ta kala en général ni loi sia la ortem tɛ ta mais pourquoi cette fois-ci loi ta ortem ta donc je demande mon frère donc Alassane Diomé n t'a dɔn min kɛra ka comment il a pu envoyer l'ortem dans ça son ministre même n'était pas au courant o tɛ kabaliya an y'a ye aussi ka loi votée on a vu Souleymane Dé qui a été invité au journal télé à quelle dans quelles conditions. Questionnaire mi yɛrɛ sɛbɛnna ka d'a ma a oui même été gêné an bɔra o kɔnɔna na an ɲɛ b'a kan les télés qui sont contre le gouvernement comme la télé nga donc Renouveau TV financée par l'extérieur financée nga donc par Boubou et les autres au télé qu'est-ce qui s'est passé bi comme on y a fait autant on est invité télé là parce que le problème c'est qu'on est comme on est choqué le supporter autant on invité télé là on va tenir donc il faut être donc du pouvoir de Boubou ou d'autres on a invité mais nous on continue notre parole et il y a faut en tant que directeur de la radio c'est pas digne de sa part parce qu'une radio ne doit pas sélectionner les gens. Parce que nous, on a des convictions que les mais nous, ici, dans la radio FR3, on fait bébé dans le moyen. Bébé a bien ta voix. Même il faut choquer le moyen quand il faut jouer moyen. Donc, le problème, c'est une démocratie. Donc, mais on parle de démocratie pour là. Donc, on a la radio, au spectacle, au point de l'ensemble des télévisions, les radios, les journaux, oui, on s'engage pour s'attaquer à choquer. Mais ce qui a été la surprise au Conseil des ministres, avant mercredi, Assimi a dit à tout le monde, je réitère encore une fois de plus ma confiance, ma totale confiance à Choguel. Ma totale confiance à Choguel. Le Conseil des ministres est terminé. Baraoula. Nous, on considère aujourd'hui, Assimi a été nommé. Choguel l'a nommé. Choguel nommé par Assimi. Oh, Assimi doit être nommé, mais Maliko, donc la priorité doit être au Mali, ça n'a pas de spectacle. Ngo, Djaou Tunganga, Lédé, Bara et Rekarato et Barako Tchampa Balamina. Comment tu peux comprendre que Sente Bébita Mokele contre là? Et quelqu'un il a fait, comment tu as dit nous ça Mandoni? Ou bien Choguel n'est ni Choumiadia, Assimi ne le coupe, Djaou ne le coupe pas. Comment le Premier ministre peut être insulté par toi, Djaou? C'est un officier félon. Il n'a jamais été un bon officier. Donc, on va aussi tu ne parles pas. Moi, je connais tes parcours. Donc, comment il s'appelle, Djaou? Tu n'as jamais été un bon officier. Et quand notation, tu n'as jamais été un bon officier. Parce que je connais ceux qui ont été des bons officiers. Et donc, et bateau, nous savons que et bateau, quand il a fait donc, lui-même dit que c'est la loi des clans. Petit frère, à Kolankolombe et Souleymane au dernier l'histoire de Tchembra. Et pourtant, ce jeune-là, j'ai beaucoup de respect et de considération pour lui. Mais il m'a déçu. Souleymane m'a déçu. Il m'a déçu. C'est un petit frère que j'ai beaucoup d'admiration, beaucoup de respect pour lui. Il m'a déçu. À complot, le jeu que tu es en train de faire, c'est dangereux pour la République. L'histoire retiendra. Tu as joué à un jeu trouble où il a été fait mes doigts. Et tu as été manipulé. Si tu n'as pas été manipulé, il conscience de quand il grandit. Bon, ça dit, tout le monde bien quoi. Nous, fait midi, n'a manière. Mon achima la clé, achima la clé. Mais à quelque chose de neuf, Assimi de Mafako Katanaïwa. Ni Assimi, quand on a donc Kafako, Abeta, c'est la responsabilité de Assimi. Mais Mindo, où est coquin, il n'a pas choisi de Kalouado, c'est là-bas que je ne suis pas d'accord.
Chogal ka loi tew Assimi de ka loi no ni Assimi hakila ko akara sa na chuko mi kakai c'est lui qui est responsable à Koko lui il gère de façon stratégique on te fait que aller gérer c'est lui qui connaît pour Kayaka et pardon mais problème est mis au kana ke ina fo Chogal de ka loi ne ka kuma yodi. Ouais, parce que bon, il faut un cheval de menio, on a fait cheval, il faut un attaquer Kirilo, à Jésus. Mais ils ne sont pas bons. Aussi, qui te voit, donc, on rankin for la bio. On rankin à la présentation de politique générale là, il y a un code d'Abidi, il y avait des dents entre eux. Mais, comme au Témena, c'est ça, il y a un tournant là. Le 24. Coup d'état, Kelly. Dieu ne blâme pas cheval, non. Et toi, donc, Dieu ne blâme pas. Atombi yere la ngata dongo ta fanga ta boka na le 24 coup d'état quelle rectification quelle o tale on na le ngata osigila kuma na wemfo ka fo sente kwe aya ko twe anko temau ka anga maliko bara o de la sente to raya Assimi dade af mais Chogal de tiranga ta dongo Chogal mawdo. Est-ce qu'il y a famille? Quand je suis le cheval, allez, Hasmidi, allez, Hasmidi, quand tu dois faire Jaoudici. Nakli Bala Halishini, avec opposition, il y a un matin, mais quand, à travers du couloir pour le Cameroun. Donc, franchement, en Ghana, nous avons l'embauché quoi. Pour moi, quand on a des pochons, aujourd'hui, il y a là, on a. Nous avons des fois Hasmidi, famille, ou le cas famille. Mami, il y a là, on a dit non, mais tu y a pas en boulot. Loi taranga ta ministre wala katao iya yana ka dongo tapo yimi fo maître tapo amena so ma maître parce que tapo de ya fo nga tapo a été reçu à Kuluba tapo de woni tapo de nyogoye tapo mu fo 11 francs pour yimi baro nani ne continuer ta ngade élection tra organisée mumbina ke les administrations élections organisées, obi jamal labo ka fanga to l'administration a fondé. No kera. France be mo blakana o sengata ko soutenir pour que coup d'état wara ka se ke malla. France gwenle très fait. France be se kana daba fait. Et les autorités qui vont nous imposer vont annuler tout ce qui s'est passé. Ambassade française be wole kana, RFI be wole kana, France 24 be wole kana. Et en même temps, on veut faire avec les Russes. Quand faut bien, au Canada, engrais, Malikona. Commerçants d'Obéno, engrais, nana, olti fouisson, olti, Jamana Warsaw. Eux, ces commerçants aussi sont contre pour que l'État gouvernement cadre. Et moment où pétrole canard, essentiel. Aux commerçants, mingantam, Jamana, de Chouin. Au lieu de regarder, donc, ils sont contre aujourd'hui le gouvernement de Chogal pour qu'on ait bien, essentiel canadien, à Madrid. Aujourd'hui, qui aussi sont contre Chogal? N'a frangatoko farni me boye fekana. Au farni aux commerçants sous-paga ou sous condana, aux commerçants des gens qui sont au balola adama de Djoulou de là, aux commerçants de Chogal contre. Dieu on a mis Chogal contre là. Fanga bina mami mbulonga ni yego ibeka la fanga boja. Aujourd'hui là c'est pour le déou ya musoye. Malete fale mo bolo warna obi ala. Au journaliste ça, au bimi kado oboke. Dieu on a mis Chogal contre là. Bi mami bi kofe no lo bolendo ka faut que l'organisation de Chogal est éliminée et que la France est d'accord avec ça. Et le directeur de la sécurité d'État déplace la kata for Chogal comme fait qu'il fera. Mourou ne peut pas me dire le contraire. Attends que Chogal ka solo mona ka comme fait qu'il fera. O ka Chogal ka sécurité renforcée. Bien en opposition, il s'est sacrifié pour le Mali. Moi, j'ai un problème. Moi, c'est qu'il s'est sacrifié pour le Mali. Qu'est-ce que Chogal a gagné là-dedans? Chogal a été le parapluie pour protéger les 5 colonels. Mais non, on va faire comme Mami, on va faire ce là. Ça, c'est pas être honnête. Donc, c'est pour cela qu'on dit que ça ne va pas. Non, Chogal côté où Chogal va boire là-haut. Donc aujourd'hui, aïe, Djouya Dabla. Chogal est mingue, Mali Konrana, Malien Demia, qui est dans l'histoire à raconter. Il est parti qu'à d'ici de dire devant la communauté internationale. À 80 mètres, il est qu'on a mané nommé. Mais tiens, chéri. 2 minutes, mais attendez, supporter mon qu'on a nommé de côté, attendez qu'on doit radio dans la forêt.
mais atete tarabi o sumela ko damna na ya non abi sumela ko la mali ko te sumela ko ba non o tera mais ate mali ko la dia dum bandan ko damna na non abi bandan ko de la ate mali ko la ate tien fe ne de afa ya ko bandan ko bige e we kalon tika kada bandan ko do ko kalon gwe we kalon gwe ka to yere akuma fo ngata mo ne ti ndado ka kuma na to amaka ya mais mali ate tien fe mais quand il y a un peu on dit que machine va faire mais oui baramike oui baralangulo dike on franc oui mais ni ala ya ke on fait là aussi on va dire ala fait anga fili na on fait là c'est une très bonne chose pour la République pour que Djamana Bakassi tout le monde veut que Kurunga se tienne mais machine va la tienne mais aujourd'hui c'est que ambe baramina ne hakla yemi il est important que nous bekanyoko que ça soit Shogel que ça soit Assimi, les 5 colonels, que ça soit les colonels là, au Kanyugon Bénin, pour qu'on puisse amener le Mali au bord. Et que l'élection pour Akake, Malien doit se dire, dans les tirs horreurs doit se dire, Mimi Djamana fait. Et que Modoka Famia, ou le cas tournant Bana, pour dire Modoka Famia, quand on a se dire colonel Doula. O ka famia malidenw sigilen bɛ k'o de kɔnɔ mais o don ɲɔgɔn fɔ malidenw tɛ jɛn n'a ye togosi la tiɲɛli kɛra maa minnu bolo k'u ka yɛlɛ olu ka se ka yɛlɛma malidenw sigilen bɛ k'o de makɔnɔ oui mais o hakili la ko colonel ninnu bɛna se k'o kɛ ni colonel ninnu dɛsɛra k'o kɛ malidenw sigilen bɛ yan M5 nana cogo min na tɔn wɛrɛ bɛ se ka na tuguni min fana bɛ jamana in surveiller maa si tɛ na jamana in kunna tuguni k'i b'a k'i sago ye ko k'a kɛ gɛrɛnna dumuni ni nafoloba sɔn ye mais mun de ye jamana bi fɔlɔ maaw ye fanga sɔrɔ ka kɛ o yɛrɛ sago ye nka donc karimu ye min kɛ mɔgɔ t'a kɛ mali la yan ancien régime yɛrɛ bɛ se ka fɔ ten o sɔnna wa kelen-kelenninw wariw kɛra ka taa o sago ye hali ni tun bɛ kuma Ibrim Boubacar Keïta fɛ a ko ala ka hinɛ a la k'i ka taa Karimu bɔ jamana nana ka kɛ Karimu est devenu le super boss min ka d'ale o de bɛ kɛ il impose aux ministres sociétés bɛ créer Assimi yɛrɛ y'i kanto ka taa ko la loi de programmation militaire ko sigila de ka tilan Jamana n'a qu'à application au niveau des élections, même cadeau au bout de la passée. Au niveau de l'administration, les préfets, les sous-préfets, on va enveloppe pour modifier quand on a on dit que ça ne peut plus marcher. Follow toi, vous devez candidat imposé qu'à faire ne devez président, ne devez premier ministre. Encore des campagnes pour que Jamana tape. Et puis ce qui est dans notre chance, c'est que l'Afrique béhac là, on a une référence. La libération de l'Afrique partira. Ni un Malien ou un coffre fort. Passeport de Mali pour le Malien. Ou l'autre me sera à 80 pour les Maliens. Mais tout le monde, même les Guinéens disent qu'ils sont Maliens. Les Ivoiriens disent qu'ils sont Maliens. Les gens sont fiers d'être Maliens. Au Barakondana, un gars d'antique de Dino, mais nous de on a bien faire la Yonka. Mali, bien se cadoquer. Mais en quoi Hachidiala? C'est pour ça que je dis, souvent, nous avons doublé sur. Mao no du attends hakila en beka du kelengele so même ko kele ba so du ke me bobolo e o ke me so tu me e te so de wa e kele du ke me so tu mais Mali la ni bela loi de te ça vient de te bola no te ngata de e bobi sala du ko na comme taxi a fo to me mo kele me du ke me mara to du ke me ka cha du mo e bo mara to on ne du temps zero to du duru soro to fonctionnaire kele ngata ba to ngata du mo bobolo du villa bisa ba bobolo villa no bobolo on va pas immeuble bobolo d'accord na mo mais anyo de fonga ango bi o kaka da loi dominiale takale da loi me bi keka da titre foncier me bi ma me be tay so yanga ta do do aka no mais ni ko mo kele bi ngata no be saka ta karamo fe dozo fe tieni kala to fe o ta no fe ka ko gifa note di obe kele bi kala mun kele do maliko kele do wa ni maliko kele do anga gabe et j'ai dit c'était gouvernement de la Shogel Assimi au Kanga fléquer les défis. On ne me conclut pas Assimi. Avec Kodom. Abandonné. C'est pour cela aujourd'hui, nous avons poussé comme la colonna, nous Shogel Boira Tlekele. Nous avons fait un les Chirans avec les flaques pour tout. Parce que nous ne pouvons pas aller les Guinées. On dit Shogel Yéna. Ni Shogel Boye Mani continue. Ils sont là. Mais ni Assimi de Boye Ngata dans la Séquence. Tiens, mais aujourd'hui, est-ce que Shogel de la Kapuma Malikola, qu'a fondé Neta Neke Ayofoa, toujours Shogel Hachimi de Nchi, mais Hachimi de Kabara, d'ailleurs, il y a tout Hachimi de Kabara, mais aujourd'hui avec moi. Mais à Kafo Hachimi, à Kafo Diawo Fugisa, et très mal président.
Togo an bɛ taa ni maître Kasim Kabo ale an k'olu lamɛn ale fana bɔra ka min fɔ a rencontre min kɛra an ka taa dɔn Kuluba après que administration territoriale y'o bɛɛ reçoit ni hakili b'a la an ka taa bɛɛ jɔra ka kuma an k'o politique mɔgɔw an k'u ka kumakan lamɛn o ye min fɔ les témoignages des partis politiques an t'o lamɛn fɛlɛ mun ye sisan gouvernement ye a fɔ an ɲɛna kalataw bɛna kɛ wagati mun na n'o ye maire kalata ni député ta ni président ta ye n'u bɛ fɛ ka la yɛlɛmali baara minnu kɛ pour le moment an b'a fɔ an y'a mɛn an y'a ye yanni an ka kɔmasegin kɛ an ka parti direction na ani ni hakilina wɛrɛ minnu b'an bolo k'olu ta ka se an ma n tɛ se k'a fɔ ko jɔyɔrɔma ko b'an na fɔlɔ parce que fo an ka jateminɛ date minnu kɔni proposé a bɛ bɛn kalo 24 mun farala transition kan date b'o kɔnɔna na donc du moment an ma b'o kɔnɔ an b'a fɔ k'a fɔ an tɛ se ka jɔyɔrɔma ko kuma fɔ fɔlɔ anw kɔni kalata sɛbɛn minnu taara sisan n'a bɛ fɔ a ma loi électorale a yanni a ka adopté CNT fɛ le 9 mai CNT y'an wele k'an lamɛn hakilina minnu b'an fɛ gɛlɛya minnu y'an ye fiɲɛ minnu y'a la an y'a fɔ an b'a reconnaître k'a fɔ CNT an ka haminako caman ta hali n'a bɛɛ tɛ et c'est pourquoi an b'a fɔ k'a fɔ an b'an yɛrɛ ye kalata sɛbɛn kura in kɔnɔ an yɛrɛ ye communiqué kɛ k'o fɔ ka CNT fo ka gouvernement proposition minnu kɛra ye ko nombre détaillé min dira ma an y'a nimisi wasa sabula an y'a dɔn san k'a fɔ an bɛ taa yɔrɔ min na n'i taara i bɛ taa yɔrɔ min na i bɛna sira o sira tɛ taa fasi donc an y'a dɔn san k'a fɔ hakilina bɛ yen min b'a to an bɛ se ka bɔ transition kɔnɔna na cogo min na an bɛ se ka sira ta cogo min na ka retour à l'ordre constitutionnel amorcé an bɛ se ka sira fana ta cogo min na pour que le 3 min bɛ nalen le 3 juillet n'o ye CEDEAO ka sommet ka laɲini kɛ min b'a to o sommet nin o bɛ se ka kɛ sommet min bɛ sanction wuli ka bɔ an kan sanction économique sanction financière isolement diplomatique Mali sɛgɛnna maliyɛnw sɛgɛnna a kun ka kan maliyɛnw ka kuma fɔlɔ an y'o laɲini depuis bi tɛ faso ni an bɛɛ tɛ an hakilinaw peut-être tɛ kelen ye mais an bɛɛ ka faso kɔnɔ ni ita don ni t'an transition fɔlɔ ye an b'a ɲini ka k'a laban ye ni y'an transition samana de fɔlɔ min kɛra o kɛra 91 filanan min kɛra o kɛra 2012-2013 an bɛ sabanan kɔnɔna na fila fɔlɔ minnu kɔni kɛra 91 o kun cɛra ni kalata nin ye a kalata bɛɛ cɛra n'a ye bɛɛ y'a fo min kɛra 2013 min yɛrɛ batira ala ka hinɛ la Sunjata Sise o taara ka taa min kɛra IBK ala ka hinɛ la ka t'o fo ni fana an b'a ɲini o ka kɛ ten mais pour que o ka kɛ ten il faut k'a ka kɛ acteur neutre de Mali mɔgɔ tɛ crise yɛrɛ la bilen mais min yira na an b'a ɲini ala fɛ n'o sera ka bacu plus tard le mois de mars 2024 o ma jan ala bolo jamana na o ma jan ala bolo o y'a sɔrɔ an ka président kɔrɔ sigira an ka se ka institution forte sɔrɔ réforme fɔra constitution révision bien constitution kura fɔra conseil ka kalata fɔra député ka kalata fɔra président ka kalata fɔra bref on suit la dynamique mais nin tɛ se ka kɛ fana an bɛɛ jɛra n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan nin tɛ se ka kɛ fana an bɔra ɲɔgɔn lagosi la nin tɛ se ka kɛ fana an bɔra k'a fɔ ne ye fasoden ɲuman ye fasoden jugu ye jamana ka d'an bɛɛ de hakilina in bɔra président yɛrɛ la n'o ye colonel Assimi Goïta a kɛlen ka a ka responsabilité ta ka transition délai fixé n'o ye san 2 ye k'a daminɛ mars kalo tɛmɛnen na fo ka taa se mars kalo 2024 k'a bɛ kuncɛ o yɔrɔ la donc a kun ka taa baara dɔw ka bolomada baara kun fɔlɔ kɛra loi électorale yɛrɛ adopteli ye CNT kɔnɔ o loi électorale min bɛ fɛn caman fɔ o loi électorale min bɛ autorité indépendante de gestion des élections o créé o autorité in fɛnɛ fo ka sigi an ka marabolow de kɔnɔ o bɛ wagati ta o y'a ye k'a fɔ président Assimi Goïta k'a fɔ ko an jugu ye wagati de ye sisan ni wagati y'an ta an bolo ma dɔrɔn a bɛ se ka kɛ layidu min taara ko kalafili bɛ kɛ wagati min na an tɛna se k'o layidu timɛ a y'a ɲini parti politikiw bɛɛ b'a dɔn o bɛ maraso minisiriso de bolo kan yalasa lajɛrɛ ka kɛ hakilina min b'u la ka élection kɛ wagati minnu kɔnɔ ani ka réforme minnu yɛlɛma minnu kan ka don an ka sariya dɔw la a n'an taabolow la k'olu wagatiw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen yalasa mɔgɔ bɛ se k'a faamu an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na wagati minnu fɔlen filɛ nin ye fɛnɛ n'o ye chronogramme ye ani réforme minnu b'a kɔnɔ a bɛ fɔ de ko c'est à titre indicatif o kɔrɔ de wagati tɛ yɛlɛma a tɛ bɔ délai kɔni kɔnɔ san 2 délai kɔnɔ a bɛ se ka kɛ yɛlɛma bɛ se ka k'a kɔnɔna la nka a tɛ se ka bɔ san 2 délai kɔnɔ donc ne kɔni bolo fɛn min présenté yan o bɛ san 2 in kɔnɔ a baara in kan ka fɔ sabula il faut que an ka taa ɲɛ san 2 mɔgɔw ka to hakili la fɛnɛ ko juillet kalo nata tile 3 an kan ka fɛn fɔ CEDEAO mɔgɔw ye yalasa embargo bɛ wuli mɔgɔw kana kɛ mɔgɔ ko ye u k'a kɛ parti ko ye sabula n tɛ sɔn walima n banna nin ma k'a sɔrɔ fɛn yɛrɛ tɛ bolo k'a proposer o nɔ la yalasa an bɛ se ka taa ɲɛ fanga bɛɛ k'i sigi a ka position kan n tɛ sɔn o tɛ jamana bɔ nɔgɔ la donc an ka hakili to population la ka hakili to jamana in na an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ ten tɔ maliyɛnw ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ o la an bɛ se ka taa ɲɛ
njalen no bi lajen muna parce que nyama o ya foko o ye san fila di u yɛrɛ ma pour que kala ka ta ka se ka kɛ nka mun tun ye kuma caya parce que a fɔra san fila nka mɔgɔ tun t'a dɔn san fila in kɔnɔ baara mun bɛna kɛ ani a bɛna kɛ waati jumɛn donc sɔgɔma in na kɛnɛ ka ɲa u y'a jira n na k'a fɔ ko baara mun kan ka kɛ o baaraw fɔ an ye ani k'a jira k'a fɔ ko baara in bɛ se ka kɛ san fila kɔnɔna na nka siran bɛ yɔrɔ dɔ la o ye mun ye parce que kalata mun kan ka kɛ réforme mun kan u y'a bɛɛ bila san laban n'o ye 2023 ye kɔnɔna na donc o b'a jira an bɛ 2022 la juin maintenant fo ka taa san ban réforme foyi tɛna kɛ o b'o de jira o et encore et même 2023 kɔnɔna na u taara a dɔw daminɛ fo mars ka daminɛ mars la convocation le collège électoral mun ye référendum ta ye ka daminɛ mars la ka taa fo juin maintenant élection présidentielle bilara février 2024 bɛɛ bɛ mun ko fɔ jɔnni fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ maintenant ni fiɲɛ dɔ nana ye nin baara kelen-kelenna fɛn fɛn na n'i ma diya a bɛ jouer a tɔ bɛɛ kan a bɛ se ka kɛ sababu ye u ye san fila kuma mun fɔ k'a fɔ ka mandat ban 2024 ka date mun fɔ n'u ma jija an bɛ tɛmɛ o kan donc o siranya bɛ yen o de kama kɔnɔna na sali kɔnɔna aw a y'a ye mɔgɔ caman ye ɲininkali fana kɛ même sali kɔnɔ président dɔ ye ɲininkali kɛ k'olu m'a faamuya olu tun hakili ye mun ye an bɛ na ka na don de fɔ ka n'a fɔ ko nin période ayi a bɛ don de fɔ nin élection bɛ kɛ nin don in na kɔmi collège kɔmi kɛ nin don in na ko parce que problème bɛ yen a bɛ na ni sigana caman ye quoi ko fo fili ka taa bɔ yen donc parce que mɔgɔ n'i bɛ baara fɛn fɛn kɛ f'i kan k'a dɔn k'a fɔ fili bɛ se ka ko mɔgɔ si ma dafa ala de dafalen don an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya donc an bɛ jatew di minɛ donc n'a bɛ baara kɛ n'a ma o ka fili yɔrɔ in jate minɛ n'a ye calendrier coincé cogo dɔ k'a koron cogo dɔ n'a ma diya a ka laɲini ye o tɛ sɔrɔ donc o de bɛ ka anw siran fɔlɔ mais kɔni an hakilila tigɛlen don nin ye processus mun daminɛlen ye ka na siga élection bi kɛ fura foyi t'a la parce que maliyɛn bɛɛ jɛlen don sisan k'a tigɛ di ɲɔgɔn ma hakilina ye san kelen bɔ an bɛ nin ma kɔnɔna na cas de concertation ni an ka kɛnɛ de ani an ka ministre tutelle a tigɛra an na a ma bɛn an y'a kɛlɛ kɛ an ye ko bɛɛ kɛ vraiment fo ka ministre administration territoriale k'a sigi a place la ala y'o nɔgɔya n ye loi électorale kura voteli sen fɛ o de kosɔn n'an ye ala fo k'a barikada vraiment an bɛ CNT fo mais en même temps an bɛ parti politique bɛɛ fo parce que nin ye anw ka kɛlɛ de alors ministre administration territoriale sigilen sisan a ka baara la sɔgɔmada in na ministre saba u nana kunnafoni caman d'a ma kunnafoni n'a bɛ chronogramme électoral kan a bɛ agenda des réformes politiques institutionnelles kan an y'a ɲini an tɛ ka y'a nisɔndiya a y'a sɔrɔ vraiment an caman ye hakili cɛkabɔ kɛ fɛn caman kan an tun ye hakili cɛkabɔ fɛn minnu kan an y'o ɲɛ yira mais an kɔni bɛ letu ta k'a fɔ nin kunnafoni min dira an ma kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ taa hakili cɛkabɔ kɛ an fana b'a ɲini u fɛ o ma a présenterait cogo min na o tɛ bɔli kɛ ka papier da ka papier don an tɛgɛ teliya la an bɛna na hakili cɛkabɔ kɛ ni observation minnu b'an bolo an b'a communiquer u ye et puis an hakili la c'est fɛn ɲɛnaman donc an bɛ ala deli bɛn ka k'a la surtout bɛn ka k'a la min na an bɛ haminanko ye min ye gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan gɛlɛya min bɛ an ka jamanadenw kan an hakili la a sera sa bɛɛ ka dɔ bila bɛn ka kɛ fɛn dɔ kan pour que le droit nin ye parti politique ye an bɛna maître tapo o bɔlen aussi maître tapo ye hakilina min fɔ an bɛna maître tapo yɛrɛ lamɛn ale tɛ y'a ɲuman fɔ la o an m'a fɔ ko ale ni président de ye ɲɔgɔn ye wa donc pour que premier ministre ka se ka dimi k'a fɔ n ka i n'a fɔ o ye complot dɔ de kɛ donc mais ale ti min dɔn Mali ko tɛ wa donc a bɛ se ka hakilinataw de fɔ o bɛ ta cogoya dɔw la nka mais min don an bɛ maître tapo yɛrɛ ɲini k'a lamɛn donc a ye min fɔ élection na pour que maaw k'a faamuya parce que an y'o de fɔ donc an bɛ ministère de l'administration territoriale yɛrɛ lamɛn programme ko na fɔlɔ programme na an b'ale lamɛn fɔlɔ sanni an ka segin tapo ma. Alors d'abord, présentez-vous ces chronogrammes. Merci infiniment. Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai deux chronogrammes. Pour le chronogramme des réformes politiques et institutionnelles, qui comporte 4 grandes activités. La première activité, c'est l'adoption et la promulgation de la loi électorale. La période indicative, c'est de mars 2022 à juin 2022. Je voudrais ici rappeler. Ako papier min bɛ di la ko hakilina min taara n ka donc a b'o de n'aw de ɲɛfɔ Mali ye chronogramme kan ka kɛ fɛn fɔlɔ min tun kan ka kɛ fo ka loi ma ta k'o ta n ka donc k'o fɔlɔ kɛra. La loi a été effectivement promulguée par son excellence le président de la transition. La deuxième activité des réformes politiques et institutionnelles, c'est l'élaboration et l'adoption de la nouvelle constitution. ko fɛn filanan ye min ye ko constitution kura min kan ka sɛbɛn parce que n'i ye jateminɛ kɛ président de la république ye décret kura ta maa min kan ka nommer o la nka donc olu kɛra a b'o ɲɛfɔ la. Juin 2022 à novembre 2022. o ye réforme ye. Aussi rappelé
par décret numéro 2022-0342/PTRM du 10 juin 2022, Son Excellence, Monsieur le Président de la Transition, a mis en place une commission de rédaction de la nouvelle Constitution qui doit finaliser son travail dans un délai de 2 mois. Troisième série d'activités, c'est la relecture et l'adoption des textes connexes à la Constitution et à la loi électorale. Je voudrais ici citer réforme nunu ngata donc ayo de yira ka fo ngata donc bara de kala chugome o hakina ayo de tangata bone nye fola ngata donc réforme nunu bela kanga ke chugome maintenant malé chronogramme. Tout d'abord, je trouve votre remarque très pertinente. Elle fait la mise en exergue de la pluralité des chronogrammes politiques. Donc, élection. 19 mars 2023. Pour l'élection des conseils des collectivités territoriales. Conseil collectif total donc abode nyefola abode mima wati mina précisément abode nyefola malien ye ka fo conseil minkanga kenga donc référendum mars 2023, élection collectivité juin 2023, député au Kassigli octobre novembre 2023 et élection présidentielle février 2024. Donc abode je me kela communaux, conseil de cercle, conseil de région et du district. La date retenue, le dimanche 25 juin 2023. 25 juin. Les élections législatives. Premier tour, le dimanche député Ski. 29 octobre 2023. 29 octobre. Toujours pour les élections législatives. Le second tour. Deuxième tour. Sera le dimanche 19 novembre 2023. Donc, élection député Ski. Pour l'élection du président de la République. Président de la République. Premier tour, le dimanche 4 février Premier tour. 2024. Et le second tour, le dimanche 19 février 2024. Donc, ni ye ministre de l'administration territoriale ka hakilinaw ye ngata ko me tangala an b'a lajɛ chronogramme na an b'a lajɛ ka tapo ɲini ngata ka di jona an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ngata donc ko kan jona. Donc voici en gros précision min tun kan ka di dɔ y'i kanto ko nin bɛɛ kɛra ngata donc a kan ka sɔrɔ normalement président ka a hakilinaw di pour que baara ministre k'a ka hakilinaw di a ka dɔn exactement don jumɛn de a bɛ kɛ donc o don o y'o précision de di nin kɔnɔna na an ka tapo lamɛn tapo an ka kuma dama. Bon, on s'est réjoui de la reprise du dialogue avec le ministre de l'administration territoriale qui est le ministre de tutelle des partis politiques. Je pense que tout le monde a constaté qu'il y a presque un an jour pour jour que la classe politique, l'ensemble de la classe politique a été écartée de la vie publique carrément. Depuis le mois de juin dernier, on n'avait pas vu une rencontre de partis politiques avec les membres du gouvernement. Ako akachane sankilinye ko parti politique u be ngata donc ko écarte la way galo yi parce que min do ay galon tike wo rola parce que muna ma fa ko galondo les partis politiques ont été rencontrés par le ministre Ikassa, par le premier ministre donc asigile ya global. Donc aujourd'hui au comment o galo yi c'est du mensonge ou c'est un téléphone c'est du mensonge. Donc on s'en réjouit, c'est une reprise dans les activités normales de ce département qui a retrouvé ses problèmes. Son main en bas à dan yorina mais avec min fo ngata ko amoko ka famia ka fo président sigi min bi bara min na ke ngata ka mairie ka fo ko asimi ngata ko chef de parti politique ya yira ka fo o ka bo kuna ngata donc ko Hashimi tse ka ke président ko Diaw tse ka ke président ko mawo ngata donc ne o le transition ko ina ngata donc ko tse ka nyama ngata ko bloc kuna parce que min do parce que mo hakla ko fen wala do. Donc o tapo clé de ba fola ko olu fe ngata ko faux débat donc a fo ngata donc ko lu ni présenter élection ko ko boku na quand dul ti jena bi o ti jena isi anje kuma me fote donc en gros ngata donc mintu ne bloka fo ni question rebi question relate parce que wati kon tara ko sabu wala ne juru di ambalma ne juru se ne juru na se ka tv parce que wanga ne juru anga mo kele mo fla la folie la ngata donc nam se ka ne juru di mo kele mo fla man. Donc, pour la main, 29, 74, 78. Hakilna ou bien Ningali Odo. Hakilna ou bien Ningali. Allô?
Allô? retour bɛ bolo wa? Allô? Allô? mɔgɔ bɛ yan we? Awo sira di mɔgɔ dɔ ma ale k'a faamu. ale ma ɲi. Assalamu alaikum. Allô? Oui, salam alaikum. Allô? 29 74 78 ningali min b'aw fɛ k'a kɛ a bɛ se k'o ningali kɛ numu tɔgɔ bɔ jɔ. Allô? Salam alaikum. Tɔgɔ ni jamu i b'a wele ka bɔ min? Bon kana a janya kosɛbɛ waati tɛlen don kosɛbɛ i bɛ ɲininkali kɛ jɔn yan? Amin arabi. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. 20 29 74 78 an bɛ mɔgɔ filanan ta. Hakilina ko don. Allo, salam alaikum. Allô? Salam alaikum. On se casse la sera misra du Mougadama 20 29 74 78. Kasonga vie Kulubali Amdalay Koki Foy ka fram parler là au direct ka vi fo Kasonga vie Kulubali 20 29 74 78. Allô? Wa alaikum salam rahmatullahi ne ba to ni jamu amba Madame Sissoko Fatimata Touré. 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 Aywa. Ni den kanu ala ni ka den tanu dɔrɔn i b'a sɔrɔ den kɛra fa ye ou a y'a sen da fa sen nɔ la. Okay. Ala sɔnna an b'i fo. Merci beaucoup. Touré. Merci Touré. Merci beaucoup. Ami ya Rabbi Allah Touré. Ami. Ami ya Rabbi Allah. Merci. Merci beaucoup. Merci. Comme il faut le dire, allez beaucoup Maïra. Allez beaucoup. Allez beaucoup. On yɛrɛ mɔgɔ b'a la kosɛbɛ. A b'a wele tile fila in na ni Ala sɔnna ka dɔn bi komi an tɛna foli caman kɛ an balimamuso ninnu ka taa daminɛ o la. Ba bɛ baw fo kosɛbɛ. Tanti Madame Meiga an b'a fɔ Torakɔrɔbugu Bafanta Traoré Lafiyabugu Maimuna Jallo n'an b'a fɔ Boli Banna ka Wulematu Si hippodrome na